Bon, ne tɔgɔ ye Alhamdu Agiliye, ne ye ministre des Maliens de l'extérieur ani intégration africaine. Ministre bɛ Malien bɛ Mali kɔ kan ani ka farafana kala ka don ɲɔgɔn na, o ministre de ne ye. An y'a ye I nana Amérique yan, I nakun kɛra mun de ye yan? Bon, ne nana ne ka mission yɛrɛ constitution projet de constitution pour que ka Maliens ladɔnniya, Maliens minnu bɛ kɔ kan ani Maliens minnu bɛ jamana kɔnɔ k'u ladɔnniya. Donc gouvernement ye décision ta ka ministre ci, dɔw bɛ jamana kɔnɔ, dɔw bɛ jamana kɔ kan. Ne teriw caman ministre caman bɛ jamana kɔnɔ, dɔw fana bɛ jamana kɔ kan. Ne gɛrɛsɛgɛra kɛra yan ye ani yɔrɔ wɛrɛ. Donc an bɛ diɲɛ bɛ yala, Maliens bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'a f'u ye. N'an yɛrɛ ma se ka se minnu fɛ, an b'u ta visioconférence ou bien Zoom ninnu na. Donc an nana ka sɔrɔ ka vidéo ka constitution projet in ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye pour que le 18 vote nata in na u ka voter en connaissance de cause. Mɔgɔw kana taa voter ten, I bɛ voter min ye f'i k'o dɔn. Donc I tɛ se ka ɲɛdɔn fana n'a ma ɲɛ f'i ye. Donc an nana o ɲɛfɔli de la. I ni Maliens ka o ɲɔgɔn ye sen fɛ ani o ɲɛfɔli sen fɛ bi, I ye mun de kɔlɔsi ani I ye mun f'u ɲɛna? Bon, Maliens d'abord u bɛ Mali fɛ, u b'a fɛ ka Mali ko caman dɔn. U ka ɲininkaliw cayara kosɛbɛ Mali ka situation na. Et puis u ye question caman poser constitution ko in na. Par exemple, u ye question poser laïcité ko la, u ye question poser double nationalité ko la pour le poste de président. Mais an ye ɲɛfɔli k'o bɛɛ la an bɛnna. Mɔgɔ fila mɔgɔ saba bɛ yen minnu ma sɔn kosɛbɛ, mais o fana de ye adamadenya ye, unanimité tɛ o. Politique la bɛɛ tɛ se ka sɔn. An y'a ye fɛnɛ u ka projet de constitution kɔnɔna la, Maliens dɔw ye timitimini k'a ko la wagati min na fɔlen don ko ni jamana ka fasoden sɛbɛn wɛrɛ b'i bolo ko n'i bɛna kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye ko fɔ I ka I mabɔ o la. I ye mun de fɔ ani I ye jaabili jumɛn di o koɲa in na? Bon, n y'a ɲɛf'u ye min y'a kɛ diɲɛ yɛlɛmana, Mali tɛ a cogo kɔrɔ la. Et puis jamana si tɛ yen, jamanaba ninnu si tɛ yen min bɛ accepter I ka double nationalité ta ka kɛ olu ka président ye. N'u y'o question poser o ko k'o ye tiɲɛ ye. Donc an bɛ yɔrɔ min na sisan, gɛlɛya bɛ jamana min bɛɛ kɔnɔ. Jamana bɛɛ n'i ka système de don. Mali bɛ obligé compte tenu des intérêts géostratégiques ani gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ ani min b'a kɔ kan ka nin décision ta. Parce que imaginez-vous que jamana dɔw bɛ yen, hali directeur I tɛ se ka k'a ye ni nationalité wɛrɛ b'i bolo. Donc o jamanaw ka sariya ye anw ta ye président dɔrɔn ye. Donc Maliens kun m'a faamu kosɛbɛ, mais o caman y'a faamu sisan. An b'a ye fɛnɛ k'a fɔ tiɲɛ don Maliens kɔni u y'a fɔ cogo min na, a bɛnna ni Mali kalanden minnu fɛnɛ sigilen don Amérique kɔnɔna la. Su in na I nalen an bilo yɔrɔ la, I y'a laseli kɛ olu fɛnɛ ma. I yɛrɛ ka kɔlɔsili la, I bɛ se ka mun de fɔ olu ye, ekɔliden minnu bɛ yan? Bon, ekɔlidenw minnu bɛ yan ne y'a fɔ ye d'abord n k'u ka kalan kɛ parce que o nana o de kama. Filanan n k'u k'i timinanja parce que kalan ma nɔgɔ surtout n'i bɛ jamanaw kɔ kan, gɛlɛya bɛ yen. N y'a fɔ ye n ko fɛn ɲuman si tɛna gɛlɛya kɔ. N'i ye fɛn fɛn nɔgɔyalen ye, fɛn fɛn sɔrɔ ka di, I bɛ sɔrɔ a man ɲi. Mɔgɔ t'a la. Sinon mɔgɔ mago bɛ fɛn fɛn na a sɔrɔli ka gɛlɛn. Donc n y'a fɔ ye n k'u bɛ ɲɛni nin na sisan, an bɛɛ y'o de kɛ. N y'a fɔ ye fana n ko jamana bɛ ka hakili b'u la kosɛbɛ parce que olu de bɛna kɛ ministres ye, ka kɛ ambassadeurs ye, ka kɛ président ye. An tɛna si kɛ yan. Non, I bɛ temps dɔ kɛ I bɛ taa dɔ wɛrɛ bɛ na. Donc sisan ni olu kalanna u ka segin ka taa jamana kɔnɔ ka baara kɛ. I ka kuma laban I bɛ weleweleda jumɛn kɛ Maliden minnu sigilen don yan ni o ye I yɛrɛ ka, an bɛ se k'a fɔ I ka constitution comme e de y'u ka ministre ye, I bɛ mun de f'u ɲɛna? Bon, ne bɛ mun fɔ ye fɔlɔ u ka Amérique dɔrɔn tɛ, Malien bɛ yɔrɔ o yɔrɔ I bɛ jamana min na I b'o sariya bato. I b'o ka ko bɛɛ kɔlɔsi. I ka tɔɔrɔ si kana s'o ma. Parce que I nana kalan de la, ou bien I nana fɛn ɲini de la, ou bien I nana affaire de la. Donc I ka jamana tɛ. O ye kelen ye. Filanan n ko denmisɛnninw ka kalan kɛ, jagokɛlaw ka jago kɛ, chercheurs ani industriels u bɛɛ k'u ka baara kɛ, mais u kana ɲinɛ jamana kɔ. U ka dɔn k'a fɔ k'u nana dɔ ɲini, n'u ye dɔ sɔrɔ u ka dɔ kɛ yan, mais u ka dɔ bila ka taa so. Ministère fana ka disposition bɛɛ talen don pour que k'u accueillir, k'u dɛmɛ u ka investissement kɛ jamana kɔnɔ, surtout mɔnnikɛ sira ani bagan mara sira ani foro sɛnɛ ninnu ni jardin ninnu. Monsieur le ministre, I ni ce. Ne yɛrɛ I ni ce.